Tene septembre kalo klimuga ani fila samba flamuga ani duru amnu mega laje maliko na maliko ko belaja len folino kalo ko wakati uchuko yaka ayo bismillah bi maliko na fini ka bamananga kuna foni okeneka. Kuna fondamne la biye septembre kalo klimuga ani fly dum milanya na anga jamana kono kada kansile do dombadu mina alamsa septembre kalo klimuga ani fla samba kili keme kono to ani bioro anga jamana yi akayere ma horo yansoro otaku bioro ani duruna walima osayelema bioro ani durla obike ka bempi donyama domini akoni shomeleno wa asaraleno wa ote abane bidoya ina anga jamana nyemo krekrene la jamana nyema general l'armée Assimi Goïta ayi ala nyini bake ka nyinata ko ke seli bay ko ke nyana jabay mi yere baraw sigila boulevard de l'indépendance o yere kene ka bakofela ola mina défilé u chama kira jamana nyema kumbe akene ka baro damne lani minye o de koni kira anga jamana nyema akoni kataka fleur koni nda femi karo ka fo muni wa de l'indépendance yere kere fe ko keta shivlay kata anga jamana nyema folo le père fondateur du Mali Modibo Keïta oni atonyo ko bela jerale munu ka wulika jonu ka jasera ka to anga jamana kira ka yere mahoro bi mi nyana je kene ka anga jamana nyema general d'armée Assimi Goïta akoni anga jamana douani nyema Amadou Konate aye o décoré ko ke chevalier de l'ordre national o sabu bora akabara ke chugo nyuma oni akajijani akawulika jobala anga jamana konna la mina aka département na ukoni wulika joba o ke ka jabi nyuma ukoni onati anga jamana kono akele make mo décoré ani anyogona chama were munu koni wulika joni baraba were koni ke anga jamana basigi anyeta ani asorodo ulu sirafe. Ali bi 22 septembre la nyana mayali ukomu konna la kuno ngo shuni o kala kardo septembre kalo klemuga ani kelenye anga jamana nyema general d'armée Assimi Goïta akoni boraka femye discours koni ke anga jamana jabarani sobala o RTM minyere konna ayeta shi blake kata anga jamana femye le père fondateur du Mali Modibo Keïta ale koni yoro oni anofeme wo bela jirale munu ka jijanu ka wulika josira katu anga jamana akayere ya o soro o make abane mama koni ka wulika josabatira amido mine ikobi jamana kanyeta o konyola aye fulita kadi oluma mina aklala kala nyini ba konike ni obetalike kuna funi jugu olu charli lani amafuma ko des informations kada ka jamana nyema ayira ka foko kololo bare koni mi des informations na mimi sika na ni furuku fonyo ko wali ba kana ni futine jamana de nyoro kanyeshi mara bakoma ani ka se femi ka ro ka fo ani nyon chela o konyoma Vende okumu konna la alibi kunu shura femi centre international de conférence de Bamako konna la CICB nyina jeba koni kera kata ka toda ko la nuit de la renaissance mi era koni meke ka sangani vende ere la nyina mali okumu konna kene mi ka anga jamana mara blu nyema chapa kumino ni obetale ke ministre la kaula o ko fe anga jamana nyema kala koroba kumino jeli koroba fo kata si ensemble instrumental o fana kumbe kene ka mi ere fene kera okumu yi anga jamana sikoni donc tigra mo ko bado Abdoulaye Jabati ale koni opportunité isaisi mi yera la ay wole bila anga jamana sikoni donc tigila mo ba fla nyama kala bafla uluma ukana kena kono wala sa kasega uche furugu o ka banka siga ben sigi kana uni nyoko cheni obetalike Fatoumata Bingi baga gani be ko alema bigini baga walma ate gringri ani Mariam Ba la garindo ko ama ko dugubili mamu akore ni mafla wole kana sen sanfe ujera ka aka morso da abi fomi mako ben kadi ni oye benye uye odami refrena usigila kaseka jo konita ka achari chenye fe ola abisega foko ni mina sega ke sababu ye kasega ni mafla cha furugu koni ba ukele ko fe ka kalokele bonyango koni ke boli femye musoka kasokonna la kokan kibaru konna la mita Algérie ka ulufino alamsa don shu ni okera septembre kalo kleta ani shikin ka dugu je juma septembre kalo kleta ani kononto na wuli ka jo ba koni kala Algérie ni o Algérie jamana faba o kono na ye kasega ikado ka fo kwa kasula din korodo mi yera koni tu minelendo ni o general Abdelkader Haddad ale yere koni ni bebe ale don toko mina o de ye Nasser El Jim yere o koni ye mi na femi direction générale de la sécurité intérieure o nyema koro koni tunye ale ye min koni tunye ayere soro ko banan ni nyokonche nga akuna fonia charla alamsa shuga tukuje juma la kafoko femi El Hadj akuna fonia koni chara alamsa shuga duguje juma la ko femi Nasser El Jim ko ale koni porokoto la mina atunna o kara sababu ye u koni ye wuli ka joba koni ke shufe police la ka fo ataka si ka ro ka fo jamana la kana tikla mawero koni ma kasira koni tige min yere fana honna we bolma fo yere koni wuli fa bela jara len fe ka sika ma ko fo len yere ka sika ayini chugo mina ka ayi
Kakan kiban konna la alibi amta Cameroon ka olufino Cameroon jamana nyema de muso brinda biya doko ku temene na le koni bora ka jado koni ke video ka chari bollo siraw sanfɛ min kɛra sababu ye ka maw kɔni la kuma kosɛbɛ Cameroon jamana ɲɛma Paul Biya min bɛ jamana ɲɛma la Cameroon jamana kɔnɔ kabini 1982 san 1982 fɔ bi san bi caman a y'o de sɔrɔ fanga la min na ni wagati na u bɛ ka jamana ɲɛma sigi kalafili kura olu labɛn Paul Biya a y'a yira cogo di k'a bɛ fɛ k'i kan bɔ min kɛra sababu ye a denmuso Brinda Biya min sigiyɔrɔ bɛnnen don Sus jamana kɔnɔna ma ale kɔni kumara a y'a yira k'a fɔ a ka jaw la ko maa si kɔni kana ni kan bɔ ka taga voter ale kɔni fa ye tuguni min kɛra sababu ye ka a yira k'a fɔ ko Brinda Biya ani a facɛla kɔni du kɔnɔna furukufuruku ka olu kɔni daɲɛnamaya nka a kɛra sababu ye min kɔnɔna fanga sinamatɔ minnu bɛ Cameroon jamana kɔnɔna la olu kumara u ye Brinda Biya ka nin waleya in kɔni fo ka taa a fa yɛrɛ kɔni yɔrɔ la min na u ye a yira k'a fɔ ko mɔgɔw kɔni kan ka mɔgɔw de encourager minnu yɛrɛ kɔni courage bɛ u la ka waleya kolon ka olu kɔni dénoncer nka a yirala k'a fɔ Paul Biya a si bɛ san 92 de la ɲina nka a bɛ fɛ k'i kan bɔ jamana ɲɛmaya nɔfɛ tuguni kura ye hali n'a sɔrɔla kabini 1982 a bɛ komi Cameroon jamana président ya la ka kunnafoniyaw da tugu an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔna la video in na 22 septembre 2025 san 65 an ka jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka kɛ a yɛrɛ ye ka bɔ jɔnya juru la ala ni Baba Modibo Keita sababu père fondateur de la République du Mali ani a tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ u k'u da saya ye ala ka saya kɛ u ma lafiya ye u ka baaraba kelenw na ils peuvent être fiers ka da kan mɔgɔ sɔrɔla u kɔ bi min nana juru kunta o bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta la o kɔfɛ ka foli ta ka di an ka jamana fintigila ka kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛcɛ minnu tora kɛlɛ daga la minnu taara ka taa fɔ so kuma bɔ ni u joli ye ka taa fɔ so kuma bɔ ni u ni ye u k'u da saya ye ala ka saya kɛ u ma lafiya ye ka jamana jɔ ni kelen-kelen bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la minnu cɛw fɛnɛ tora kɛlɛyɔrɔ la an b'a fɔ ala ka fɛn min ye u dusu suma ka san caman yira an na ka 22 caman yira an na san caman ɲina kɔfɛ Mali bɛna ja ni o jara ala ye on est fiers d'être malien bonne fête d'indépendance à toutes et à tous